billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An b'a la fo k'Ala waleɲuman dɔn, an bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini n'Ala sɔnna ma. An bɛna an ka sigi an ka émission mandi kan, émission min bɛ yen ni mɔgɔw b'an dɔn n'a ye, n'Ala ni kira sɔnna ma. Yani an ka émission daminɛ, an b'an ka sɔli ɲuman kɛ, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. An kɛlen k'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye, n'Ala sɔnna ma, ko mɔgɔw k'o tulo majɔ bi. An bɛna fɛn saba de di adamadenw ma. Fɛn saba jumɛn n'an bɛn'o di, n'Ala ni kira sɔnna ma, ko mɔgɔw k'o tulo majɔ ka vidéo nin ta k'a partager. A fɛn fɔlɔ fɔlɔ, an bɛna fɛn jumɛn de di mɔgɔw ma bi? An bɛna fɛn saba mun di, o ye adamadenya ladɔn ka fara dugukolo ladɔn kan ani dɔnni ladɔn. I y'a faamu? An bɛna fayida di mɔgɔw ma bi, fayida min bɛ yen nɔ n'o bɛna dɔn k'a fɔ ko dɔnni ko tiɲɛ b'a la quoi. A fayida fɔlɔ fɔlɔ, an bɛna fɛn jumɛn de di? An bɛna ta adamadenya ladɔn kan. Adamadenya ladɔn, o ye jumɛn de ye? O ye mɔgɔninfin ka kɛta de ye. Kɛta jumɛn de don? I y'a faamu? N'a fɔra adamadenya ladɔn, o ye ka kɛta ye, kɛta mun bɛ yen nɔ i ka adamadenya dilanli kan. I y'a faamu? O ye jumɛn de ye? O ye mɔgɔninfinw jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na. Jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na, mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka jɛ cogo jumɛn, cɛ ni muso la, kanuya kɔnɔna na, ka se ka dusukun kɛ ka ɲɔgɔn ta hakilila kelen na. An bɛna don k'o fayida di. O kɔfɛ fana, an bɛna dɔnni ladɔn di. Adamaden yɛrɛ bɛ se ka dilan cogo jumɛn k'i bɔ kɔfɛ k'i bila ɲɛfɛ, an bɛna o fana fayida di mɔgɔ. A ye vidéo nin ta a ka partager. O kɔfɛ fana, dugukolo ladɔn fana, an bɛna fɛn di o fana kan, parce que buna hadamadenya ye jateminɛw de ye. N'Ala ni kira sɔnna ma, Lamini Daw balolen don, a bɛ Abidjan, n'Ala sɔnna ma, kuma Sisu Eto. O kɔnɔna na fana, mɔgɔw b'a dɔn ni kabako fɛn min ye, an bɛna an da don fɛn fila la, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni kɔnɔna na ko ko bɛɛ bɛ se ka kɛ. Bon, sisan an bɛna ni daga ni daga in, mɔgɔw b'an dɔn n'a baara ye, nka toujours a baara bɛ sen na. Ale tɛ dɔwɛrɛ ye, mɔgɔninfin k'i bɔ kɔfɛ k'i bila ɲɛfɛ i ka kɛtaw la. Ale bɛ baara, a bɛ baara ni jumɛn de ye? A bɛ baara ni sibiriɲɛ kelen de ye, n'Ala sɔnna ma, ani popilini jɛman. I b'a sigi min n'a baarala i tɔgɔ la, i bɛ taa sigi i ka so seleke la. I bɛ jigifa min ɲini i ka du kɔnɔ, i bɛ jigifa min ɲini nafolo la, i bɛ jigifa min ɲini sɔrɔ la, i bɛ jigifa min ɲini bonya na, Ala b'o d'i ma, n'Ala ni kira sɔnna ma. Ale ye daga ye, daga min bɛ yen nɔ n'an b'a baara mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan o, i bɛ Mali kɔnɔ o, i bɛ farafinna kɔnɔ o, i bɛ farajɛla o, n'Ala ni kira sɔnna ma, ale daga bɛ se ka baara buna hadamaden bɛɛ o cogoya la. Ni bɛnkan sɔrɔla ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ tɔgɔ ni ba tɔgɔ di, n'Ala ni kira sɔnna ma, daga nin an b'a baara i tɔgɔ la. A baarali ko i tɔgɔ la, i ka kɛta kɔni na, Ala bɛn'o d'i ma sababu ɲuman na, sababu min b'a to n'i bɛ mɛn a hɛrɛ kɔnɔna na, parce que an tɛ foyi fɔ n'an ma mun kɛ. O kɔfɛ, nin ye sɛbɛnden fana, sɛbɛnden min bɛ yen nɔ n'ale baaraw bɛ sen na. Ale tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye tangana de ye. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i ye jama ɲɛmɔgɔ de ye, mɔgɔ min bɛ yen nɔ gardien, mɔgɔ min bɛ yen nɔ sufɛ baaraw, c'est à dire ale bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ binkanni de ma. Mɔgɔ bɛ binni mun k'i kan i ka ko kɔnɔna na, a b'i kisi ka bɔ o ma. I y'a faamu? O ye daga ye, daga fɛngɛ tafo ye, tafo min bɛ yen nɔ ni bagan don. Cɛ o cɛ, muso o muso, n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ bɔ ka t'i ka wari ɲini yɔrɔ la, n'i y'a siri, a ka ca Ala fɛ i donnen Jibirila kama kɔrɔ kojugu bɛɛ lajɛlen ma, mun bɛ bɔnɛ se i ma, k'i ka kasara se i ma nafolo tiɲɛ kun kan, a b'i kisi ka bɔ o ma. O kɔfɛ fana, n'Ala sɔnna a ma, sɛbɛnden b'an bolo, sɛbɛnden min bɛ yen, mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni sonyani ka ca i ka ko la, n'i ye sɛbɛnden nin sɔrɔ k'a bila i ka so kɔnɔ, n'Ala sɔnna a ma, Ala b'i kisi sonyani ma, i ka bololatiɲɛw ma. N'i ye sɛbɛnden sɔrɔ ka bila i ka mɔbili kɔnɔ, Ala b'i kisi binkanni ma, sonyani bolo ma. I y'a faamu? Sɛbɛnden ni o daga ani o fɛngɛ, an bɛna bɔ k'o kibaruya de di mɔgɔw ma bi. Mɔgɔ min n'a ko b'i la, n'i ye weleli kɛ, n'Ala sɔnna ma, an bɛna di nɔgɔya sira kan. O kɔfɛ, an ka misi baara nin tako fɔlɔ kɔni banna, filanan kɔni o tɔgɔ sɛbɛnliw bɛ sen na. Mɔgɔ mɔgɔ i bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Sangaba tura baara gɛrɛsɛgɛ ko la, Sangaba tura baara sɔrɔko la, Sangaba tura baara k'i i k'i yɛrɛ ta ye, n'Ala sɔnna ma, a tɔgɔ sɛbɛnliw bɛ sen na. Mɔgɔ min n'i dala dɔnni na, i dala dɔnni tiɲɛ na, n'i ye weleli kɛ, n'Ala sɔnna a ma, Lamini Daw a bɛ kuma bɔ ni mun ye, n'an ye bɛnkan sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ, i tɔgɔ bɛ don liste la, n'Ala sɔnna a ma, i bɛ fara cɛw ka kɛta la, i bɛ fara cɛw ka yecogo la, i bɛ fara cɛw ka bɔta la. Bon, dakuruɲɛ dɔ de tun b'an bolo bi ka da mɔgɔw tulo kan. Salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu.